CEDEAO maaw ka lajɛrɛ min tun bɛ bi juillet kalo tile 3 Ghana jamana kan Accra i ka dɔn ka fɔ o jaabiw an ye minnu sɔrɔ o yirala ka fɔ i ka dɔn ɲangini mun n'a tun bɛ Mali kan kabiri janvier kalo tile 9 tɛmɛnen ko o ɲanginiw ko olu wulila nga b'a la o nga o ye jumɛn ye o de ye ka fɔ maa minnu n'u bɛ camancɛ fanga kunna bi i ka dɔn ka fɔ sɔrɔsi b'o la ani i ka dɔn maa wɛrɛw ko olu tɛ se ka u kanbɔ i ka dɔn mun ye kalafili nataw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya mun ye jamanakuntigi sigi o nata ye wa an b'a dɔn fana k'a fɔ ko mun ye Burkina jamana ye a yirala k'a fɔ olu tun y'a yira k'a fɔ u ka camancɛ fanga o janya o bɛ kɛ kalo 39 ye ko CEDEAO y'a yira k'a fɔ i ka dɔn kalo 24 kɔni o bɛ kɛ o ye Mali la kɔni i ka dɔn k'a fɔ maaw kɔni u nisɔndiyalen don wa maa caman tun sigilen bɛ n'a ye k'a fɔ i ka dɔn ni ɲangini ninnu wuli sabula don laban na an y'a ye k'a fɔ camancɛ fanga ɲɛmaaw u ye ko caman kɛ mun ye sariya sɛbɛn ye mun bɛ kalafiliw olu walawala u tun ye o ta wa mun ye i ka dɔn k'a fɔ kalafiliw yɛrɛ dɔgɔdali ye u tun ye o baaraw fana kɛ Mohamed Danyoko VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ.